Kaira Allah kira yawan agaira dare dare Muhammadu yawan nemati Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi ala sayyidina Muhammadin wa sallimu kaira Allah kira yawan agaira dare dare أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وصحبه البررة ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أم يلتنك ولمن دونك صلي على كربكني محمد دوانا سودين سنو أنا كصحابة كرنغرلو أني ما منون تقولوا لاني بارا يمان كلي فوق سيدون لبما على قننا وبلا جلين يولا وكفان باو فل من دمنا كشي أتمنى هنا على باني بركة بدن تبشر فلا جبا مالكو كأمباو فوق ولين من دون سنة أن واتبلا جلينا أو كني دليلا بيوجول كنا كنا نامباو لدونا كفو أمي توغو كرنغرليانا أفابلا لومي ككيني أنفنا كرامو السيد الشريف عثمان مدان حيدر دي أن كرامو السيد الشريف بدر علي عثمان حيدر كتورني نيجيريا واجولي كوفي أني بين واجولي كوفي أي واجولي بكة لومي wele blala aslame yo wele jabi ka bo fan chama fe kallo me segere bara unundona ni an karamola ka ko la selie karangere le yana ustaz Abdulatif Deme ay da kuna flamin la se anga je anga nyima daw fe shina ne be fe ka da kuna fla fo ka bo micro la te dro ka micro di usay draboma na be fe ka lambelike ani manga tita nyelaidu do di baba ketama ngone ala ya shi jo ka lome sigi kono amana laydu do time aye depuis Nigeria o laydu de time tofle amito ka meko Usman Madana Haidara o kira modedu ala kira dunye magangadi kira ye arabudi kira bangena maka a fatula yoro mina na kaburu dalembe o ye Madina okuma wo mode ya yere soro Mali koro chogodi shuina mi fa ko de nyafiye ibe la melike kosobe parce que abi mogo do kono ko am Haidara ko ina kunfe anta Haidara ko la kunfe che kelen ta Haidara no fe muso kelen ta Haidara no fe Haidara ye min jaguya na tugu no fe oti iyere de ba lame ka ye ni ye chie srai min be ni chie nda chie do ibina ni yere wani nana ni yere ye karamogo ya yera ka kalande bela ijaguya lente ikato ale Haidara no fe ni nana ni ye chie wore ye min ta ale Haidara tai sra bi bole kata o chie mine karamogo be tsika ni fode o de la bi to ka fa ka kumaula jara min kera 2015 ni ma min ye awajulu fle kaburu do na jara tamani 2015 aba fa ka kuma kauna akuni chie min nana Haidara no fe ki ibna Haidara ka ala sorabulu wani tarafana ibita ka Haidara ka ala sorabulu ni muso min nana ki ibna Haidara ka ala sorabulu ni tarafana ibi kodo ka Haidara ka ala to abulu ko aleti ala tige blaka dan 20 tige mine hakila yikuma ifoti okmana abeba kalama ala kira sallallahu alaihi wasallam depuis kira dara amode uma lafiabli segen be dara uka nyani be dara uka ka sura atato ayeslamaya ni dina ere khalifa amode undema akwa ka kuma kono ako inni tarikuni fiikum taqalaini ma in tamassaktum bihima lan tajidu min ba'di abada kitab Allah wa itrati ahla baiti akone Muhammadu bita ngaka na joro ka fone Muhammadu tei me fen flan fo awye na hakili tora ola ne Muhammadu ka tali outna de gunsora ola ble sabu chiet na tuna ola akwa follow me akwa kitab Allah awe ne alaka Qur'anai aflana wa ahla baiti anine Muhammadu somogo akma ni ya jeti mina bi
nin fɛn fila in bɛɛ de bilala kira mandun fɛ o de ye silamɛya kuma caya n'i ye bolokuru mankan mɛntɔ ye jigibaatɔso la i b'a sɔrɔ tigi fila bɛ denyɛrɛnin na n'o tɛ o fɔ yɔrɔ t'i ye silamɛya ka ɲagami bi siga foyi t'a la alakira somɔgɔw de bilala o kɔfɛ kuranɛ hakika bilala o tuma ni nin fɛn fila in bilala yɔrɔ o yɔrɔ mankan de bɛ yen silamɛya hakika a tɛ k'o sɔrɔ o tuma ala ye anw garisigɛ k'aw ɲɛsin fan bɛɛ kira somɔgɔw ka duma k'aw ɲɛsin fan bɛɛ asayidu asharif usman madana haidara ka duma anw bɛ ala fo ka ala barika da o la kira mamadu mustafa usayi darabo sɛgɛ min dara a mɔdenw kan n'i ye tawarikuli islamiyaw lajɛ kira mɔden n'u jɛnsɛnna de waati dɔ tɛmɛna hali n'i ye kira mɔden ye tuma dɔ la i tɛ fɛ mɔgɔw k'a dɔn k'i ye kira mɔden sabu n'a dɔnna i bɛ faga o waatiw tɛmɛna o tuma kira mɔden n'u jɛnsɛnni diɲɛ kɔnɔ an karamɔgɔ a dɔw nana o yɛrɛ sɔrɔ an karamɔgɔ irak ne turumizani ka bɔ irak boliboli sira fɛ ka na o yɛrɛ sɔrɔ tirimizan ka bɔ tirimizan ka na o yɛrɛ sɔrɔ an fɛ afiriki kɔnɔ yan n'o ye marɔku ye o bolibaatɔ o bɛ ka jigi ɲini o nana o yɛrɛ sɔrɔ marɔku an fɛ farafinna yan o donni marɔku tarikuw la mɔden minnu tɔgɔ yera tariku la kosɛbɛ o de ye mohamɛdi ani usumani ye n'u ye kira somɔgɔw de ye olu de nana o yɛrɛ sɔrɔ an karamɔgɔ marɔku o kɛli kana o yɛrɛ sɔrɔ marɔku n b'a fɛ lamɛnlaw ka fɛn in lamɛn kosɛbɛ o kɛli kana o yɛrɛ sɔrɔ marɔku an karamɔgɔ o ye waati kɛ o tumana marɔku dugu yɛrɛ kɔnɔ yen ka fasi kɛ ka sɔrɔ ka bɔ fasi ka na o yɛrɛ sɔrɔ moritani i bɛ ka kuma in faamu nin bɛɛ la o ka kalandenw b'o bolo ni su kora kala bɛ mɛnɛ walada bɛ fɔ diinɛ ɲɛ bɛ fɔ kalandenw ye o b'o boliboli hukumu kɔnɔna na o nana o yɛrɛ sɔrɔ moritani o bɔli de la moritani sisan o sɔrɔla ka don maliba kɔnɔ kana ɲinɛ tɔgɔ in kɔ dɛ mohamɛdi ani usman o donni mali kɔnɔ o taara o yɛrɛ sɔrɔ mali dugu min na o de ye tumukutu ye o ye waati kɛ yen ka sɔrɔ ka bɔ tumutu ka taa o yɛrɛ sɔrɔ ja i bɛ ka kuma in faamu kosɛbɛ o taara o yɛrɛ sɔrɔ ja an karamɔgɔ n'o ye jɛnɛ mara ye waati kɛra o fɛ yen o bɛ kalandenw kalan su fɛ o kalandenw ka kalan min bɛ mɛnɛ ka se ka waladaw filɛ ka kalan kɛ kalandenw de ka tasuma mɛnɛnen ye o kɛɲɛ tasuma mɛnɛnen o kɛ min kɛ tasuma ye kɔngɔ kɔnɔna minɛ o y'a sɔrɔ bin jara baba keyita bin jali tasuma ye kɔngɔ kɔnɔna minɛ o tumana ja masakɛ de wulila sisan an karamɔgɔ ka gɛrɛ o la a ko aw ye jɔnw ye aw bɔra mini aw nana tasuma bila ne ka kɔngɔ kolo kɔnɔ yan o sɔrɔla ka yafa ɲini a fɛ k'o bɛ yafa ɲini olu ye kira somɔgɔw ye olu bɔra kira la o ka munumunutɔ de olu se yan olu tɛ mɔgɔ jugu ye kalandenw de kalantɔ o fɛ sufɛ tasuma min bɛ mɛnɛ walasa walada ka ye o tasuma de ye kalandenw kɛɲɛ n'o tɛ k'olu ma dabɔ a kama o yɔrɔ bɛɛ ja masakɛ ko k'a ɲɛna a ko n'o don ko kabini ale ma kɛ masakɛ ye depuis ale ka dɔgɔ ko o tun bɛ to k'a fɔ ale ye ko tasuma tɛ sirifuw jɛni maa minnu bɔra kira la ko tasuma t'olu jɛni o tuma n'aw nana k'aw bɔra kira la ko o kiti ka nɔgɔ kojugu o yɔrɔ bɛɛ o y'a ka jɔnw bila o ye tasuma minɛ ka pɔli sigi a kan ka tulu kalaman k'a kɔnɔ tulu de kalayala f'a bɛ wuli waati min ja masakɛ ko ko walasa ne ka se ka da aw ka sirifiya la a y'a tigɛ don tasuma in kɔnɔ yen o tumana tulu kalaman na n ka bagi benni min filɛ nin y'a kɔnɔ yen a ka n ka bagi labɔ k'a di yan n bɛna aw ka sirifiya hakika de dɔn o de fɛ i bɛ ka kuma in faamu o yɔrɔ bɛɛ nin sirikɛ fila in n'o ye mohamɛdi ani usumani ye o ye ɲɔgɔn ɲɛda filɛ o yɛlɛla o ye diɲɛ de di o ka kalanden ma o ka kalanden min b'o nɔfɛ ka kalan kɛ o ye diɲɛ di o ma o ko kalanden i tigɛ don tulu kalama in na i ka masakɛ ka bagi bɔ n'anw ka diɲɛ ye o yɔrɔ bɛɛ kalanden in ma tamakiya fiyewu a sinna k'i tigɛ don tulu kalama na ka bagi sama o yɔrɔ bɛɛ k'a bɔ k'a di masakɛ ma k'a sɔrɔ foyi ma k'a tigɛ la ni sirifu fila in ka diɲɛ ye الله أكبر التكبير الله أكبر ثم التكبير الله أكبر محمد رسول الله
i bɛ ka kuma in faamu nin bɛ fɛ k'i kala kodɔnna dɔ de la mɔgɔ o mɔgɔ tugura sirifu nɔfɛ alakira somɔgɔw nɔfɛ n'i m'i yɛrɛ janfa n'o y'o ɲɛ sin yɔrɔ min n'o y'o bolo sin yɔrɔ min Baba Keita ta ye i bɛ hɛrɛ sɔrɔ yen kana o fila foyi la an karamɔgɔ nin kɛra waati min masakɛ in y'a dɔn ko siga t'a la ko ninnu ye sirifu ye o tuma Usumani tɔgɔla in ale ye sira ɲini ale taara ɲɛfɛ Muhamɛdi tɔgɔla in masakɛ de y'i dulon o la sisan ko fo ka to ale fɛ yen ja k'o tɛ taa yɔrɔ si a ko ka to ale fɛ yen o tun b'o Muhamɛdi de fana wele ko Mori Mama Mori Mama ale de tora ja ye waati kɛra masakɛ y'a sabati ko siga t'a la nin bɔra kira la wa jogo sabati b'a la i jɔ n ka muso dɔ ɲini a ye ja masakɛ de sɔrɔla sisan ka muso dɔ ɲini a ye bosow ka kabila la o tun b'o muso in de wele ko Tata Nafun o y'o bosomuso in de di Mori Mama ma n'o ye sirifukɛ in ye o bosomuso in dili sirifukɛ ma Ala sɔnna o bosomuso in de ye den fila sɔrɔ sirifukɛ ka furu kɔnɔ o den fila in den fɔlɔ tɔgɔ ko Musa den filanan o tɔgɔ ko Bakari i bɛ ka kuma in faamu kosɛbɛ o tuma na Mori Mama a n'a furumuso n'a denw o ye waati kɛ ja sanga dɔ sera o ye sira ɲini ja masakɛ fɛ o k'o bɛ fɛ ka taa ɲɛfɛ ja masakɛ fana ye sira di sirifukɛ n'o ye Mori Mama ye a n'a ka bosomuso ka fara den fila kan n'o ye Musa Bakari ye o wulila ka bɔ ja an karamɔgɔ kana o yɛrɛ sɔrɔ Kulikoro mara la dugu la u bɛ dugu min wele ko Madinani i bɛ ka tariku in faamu kosɛbɛ o seli Madinani o ye waati kɛ yen Ala ka latigɛ kɔnɔna na sirifukɛ n'o ye Mori Mama ye ale fatula Madina n'o ye Kulikoro mara ye hali sisan ale kaburu bɛ yen o tuma a fatula o tuma na ka denmisɛn fila in to a kɔfɛ a n'a ka kalandenw kalanden minnu b'a bolo olu y'a ye tiɲɛ yɛrɛ la fanga t'olu la ka denmisɛn ninnu balo n'o ye sirifuden fila ye Musa ani Bakari olu bɛna mun de kɛ sisan olu ye nin denmisɛn fila tɛ n'o ye sirifuden ninnu ye Musa ni Bakari an karamɔgɔ ka na n'o ye Ɲamina dugu kɔnɔ ka na bɛn ni Ɲamina sugudonya ye o y'a sɔrɔ jɛgɛ feerela dɔw bi bɔ Tamani dugu kɔnɔ ka na jɛgɛ feere Ɲamina sugu la ka tila ka segin o tuma o gɛrɛla o jɛgɛ feerela ninnu na o ko anw ye sirifu kalandenw ye sirifukɛ de fatula o tuma k'a ka denmisɛn fila to yen n'o ye Musa ni Bakari ye o denmisɛn ninnu de filɛ se kɔni t'anw ye k'o balo nka anw nana ka na o kalifa aw ma aw k'o kalifa dɔn kira mɔdenw don yatimɛw don aw ka jɔ o jigiya kɔrɔ o jɛgɛ feerela ninnu minnu bɛ taari ka segin kɛ Tamani ani Ɲamina cɛ olu de nana ni sirifuden fila ye Tamani dugu kɔnɔ o taara o kalifa kabilaba min na Tamani o don o kɛra Tarawelelakaw ka famille ye i bɛ ka kuma in faamu kosɛbɛ o nana o kalifa Tarawelelakaw ka famille ba la o tuma waati kɛra Bakari tɔgɔla in ɲɛdimi dɔ de ye o minɛ ɲɛdimi in fura ɲinina ka dɛsɛ dɔ nana fɔ o ye ko ɲɛdimi furakɛla dɔ bɛ Nabugu o bɛ Tamani kɛrɛfɛ ko o ka ɲɛdimi fura ka ɲi kosɛbɛ o sɔrɔla ka sirifuden in ta n'o ye Bakari tɔgɔla in ye ka taa n'a ye Nabugu ɲɛ in furakɛli kama ale taara ye a ɲɛ furakɛra a kɛnɛyana wa ale tɔɔrɔ ye ale ma segin ka na Tamani bilen ale sigila Nabugu i bɛ ka kuma in faamu kosɛbɛ o tuma juma tora Tamani sisan o de kɛra Musa tɔgɔla in ye o Musa in o de tora yen o tun b'ale de wele ko Kaka kɔrɔba o de tun bɛ wele ten Tamanikaw fɛ ko Kaka kɔrɔba o Kaka kɔrɔba in ale fana tora yen a ladabulen don jogo ɲuman b'a la a seli furukɛ ye o ye furu dɔ ɲini fana k'a di ale ma Ala sɔnna ale fana garisigɛla den na den min bɛ wele ko Muhamɛdi Tamanikaw tun b'a wele ko Hayi dɔw tun b'a wele ko Nfa Laji o Nfa Laji Ala sɔnna jogo min b'a a fa la o tuma den in fana nana o jogo kelen ta a ladabulen don a bɛ maa bonya o fana si seli furukɛ ye o sɔrɔla ka muso dɔ ɲini Tamani dugu kɔnɔ k'a di Nfa Laji ma o muso ɲininen o taara bɛn muso min ma o de ye Tanazuba Sangare ale tun ye Wasoloka ye i bɛ ka kuma in faamu kosɛbɛ
o wasolo kan ala sɔnna o de dira n fa laji ma o dira o ma ala sɔnna ala ye ni maa fila in gɛrɛsɛgɛ cɛba min na o de kɛra Bamadani ye Bamadani fana si seri furu ye kuma fɔcogo kama ale ye musow ka miniyanba ala y'ale gɛrɛsɛgɛ o la n'o ye Aba ye muso min sabalila n'a muɲuna ka ko to a cɛ ta la an baw a ka sabali wallahi muso sabali furuli kɔnɔ jaabi min b'a la diɲɛ bɛɛ o de ye hɛrɛ ni den ɲuman wolo ye don dɔ la dɔw ba y'a ɲɛfɔli o ka dugu la yen o ye gɛlɛya sɔrɔ a la Usayi Darabo o ka dugulamɔgɔw kɛn bɛ ka taa wele fangaso la yen ko ni ala sɔnna nin don in fanga ka papier filɛ an bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ fanga na Ansaru n'u kamana gannen o wulila ka na tamani dugu kɔnɔ ka Bamadani ka du sɛgɛrɛ ka taa o ɲɔngiri Aba kɔrɔ k'a ɲɛfɔ Aba ye ko wa an nana ka na dugawu ɲini fɛ an b'a fɛ i ka dugawu k'an ye ko in tɛmɛ cogo bɛ se ka ɲɛ cogo min Aba ko baasi t'a la n denw su kora ka ban a bɛ si n'ala ye dugu ɲuman jɛ n bɛna dugawu kɛ aw ye k'a bilasira dugu jɛlen Aba bilala nin kamalen ninnu ye n'u ye Ansaru ninnu ye ka tamani kaburu don sɛgɛrɛ a seli kaburu don na a taar'i jɔ Bamadani ka kaburu kunna a ko ala e de ye furu latigɛ ne ni nin cɛ ladiri in cɛ ala e de ye saya fana latigɛ ka ne n'a fara nka ne ye furu min kɛ ka waati min kɛ a ka furu kɔnɔ fo ka taa se a ka fatuli ma ala n'a y'a sɔrɔ ne delila k'a dabɔ a kama don dɔ la k'a dabɔ a kama ka Bamadani dusu kasi ala ni Ansaru ninnu bɛna taa kiti min na fanga na ala hali ni jo b'o bolo ala kan'a da ja o la n'a delila ka kɛ nka n'a ma deli ka kɛ fiyewu ala n bɛ e ala deli k'a ɲini e ala fɛ o bɛna taa min na tiɲɛ dɔ ko nka hali n'a y'a sɔrɔ tiɲɛ tɛ ala a fanga d'o ma i k'o sabati i k'a kiri ja o la a ko n denw ko kuma banna ko a yi ta muso ɲuman bɛ ten ne ni tuma de la an fana karamɔgɔ Seyidu Sherif Usman Madan Haidara de an karamɔgɔ Seyidu Sherif Badara Ali Usman Haidara ye kɛnɛ sɔrɔ a donnen kɔ nin kɛnɛ sanuma in kɔnɔna na alisilamɛw wulila k'u jɔ a ye k'a fo k'a tare nin kɛnɛ sanuma in kɔnɔna na k'a bisimila a sabatilen kɔ a sigiyɔrɔ la kɔrɔfɔ dila maaba welelenw ma u ye dakurunya fila minnu lase folikanw ni waleɲumandɔnkanw na an ka jɛ an ka ɲɛmadaw fɛ bon ne ka kuma ka gɛlɛn ne ma dɔɔnin mais an ka président ma se ka se yan darura gɛlɛn y'a sɔrɔ a ma se ka se yan donc ko n kana kuma ku conseil tɔgɔ la Lomé Togo maliyɛnw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la donc o hukumu kɔnɔ an kɔni bɛ na an ta ye foli ye ani ka Ansarudine mɔgɔw fo bon kɛrɛnkɛrɛnnenya la Ostaz nana émotion ka bon tɛ se k'a fɔ i bɛ don a bɛɛ kɔnɔ mais ka bonne arrivée souhaiter a ye ka ɲini Ala fɛ a nali an cɛla yan a ka kɛ hɛrɛ ye an sigalen tɛ fɛn min na ni duwawu fɛn fɛn fɛnɛ kɛra o kɔni siga foyi t'o la Ala b'o minɛ donc ne kɔni ta tun ye dakuruya damadɔ ye k'a fo k'a barikada Lomé maliyɛnw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la cɛ ni muso denmisɛnninw ani mɔgɔkɔrɔbaw donc ne bɛ kuma ɲɔngiri yan donc ka foli di aw bɛɛ lajɛlen ma an sigira hɛrɛ la ya rabbi ala k'an bolo hɛrɛ la sababu ɲuman tigi ala subhanahu wa ta'ala ala ka sababu ɲuman k'an bɛɛ lajɛlen an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin Ansarudine mɔgɔw ma ko ni cɛsiri an ka président n'o ye Usasi Tambadou ye ale kɛra sababu ye ani Usayi Kɔnɛ ka Ansarudine sigi Lomé yan an bɛ dugawu k'u ye sija ani kɛnɛ ala k'a da n'u ma Ansaru karamɔgɔw an b'u fo an b'a fɔ ko an karamɔgɔ n'an karamɔgɔ den n'o ye Badara ye Sajaja an b'a fɔ ko a bisimila a ye layidu taa ɲɛ ko n'ala sɔnna ma ko san o san ko a bɛna Lomé yan ka da ɲɛ d'an kan a y'o layidu timɛ ya rabbi ala ka san wɛrɛ yira an na n bɛ profiter k'an ka président yɛrɛ fo Usayi Dukure a ye n bonya ka kuma diya hali ni kuma gɛlɛyara ma ale tɔgɔ la Usasi bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la an bɛ Ansaru fo fɛn o fɛn nana i nana ni hami min ye an y'a ɲini Ala subhanahu wa ta'ala fɛ ala k'an bɛn hamiw la an bɛɛ ɲuman bɔra an ka so ya rabbi ala ka bɛɛ ɲuman segin u ka so
an karamɔgɔ yɛrɛ nana n'a ka compagnon ani usasiw bɛɛ ya rabbi u nana hɛrɛ min ɲini ya rabbi ala k'o tabati u nana ka na hɛrɛ min sɔrɔ ya rabbi ala k'a tabati u bɛ bɔ yan ka taa u ka yɔrɔ la ya rabbi u bɛ taa hɛrɛ min sɔrɔ ya rabbi ala k'a jiri ala k'o kɛ rasulu bonya kan bi dɔ in laharama kɔsɔn salli ala rasul شريف تفضل معنا إن شاء الله أم بتقربا فوما لله أستاذ بوركا كان يوم بفو الله أكبر على يد المجاهدين جاهد لله وجاهد للناس أم بفولي jama mɔgɔ senya seya an bɛ bɛɛ fo ani délégation nana an bɛ bɛɛ fo an b'a Ansarudine président ana Ustaz Darabo an bɛ bɛɛ fo n tɛna ɲina n dɔgɔninw u taara Maka Imam Cham Imam Darame n dɔgɔninw don mais alimamiw don nin kɛnɛ in na n b'u fo ani Ustaz tɔ bɛɛ lajɛlen yatabara u bɛɛ bɛ yan sabu hasidiya man ɲi ala k'u ɲuman segin ka na mɔgɔ senya seya i natɔ fɛn bɛ min sɔrɔ i tagatɔ fɛn ka nin sɔrɔ n b'a fɔ Sharif ashrafaka Allah Sharif ashrafaka Allah kuma t'an bolo su in na kuma bɛ kɛra ka ban an bɛna Sirifijɛ de bisimila ka bɔ Nigéria fɔ Cotonou bi an bɛ Lomé le 19 Cotonou aujourd'hui on est à 23 Sirifijɛ k'i ka bisimila jamana nin kɔnɔ yan Sirifijɛ i bisimila kunu i bisimila bi anw bɔra Bɛnɛ k'a fɔ ko caman kɛra yen an cɛkɔrɔba a ko don jago morikɛ don ne yɛrɛ b'o seereya laysa al-fataha man yaquluhu abi ne yɛrɛ bɛ min seere n yɛrɛ kan n b'o de fɔ i k'a dɔn mukallif afdal min alfi shuhur Sirifijɛ ne taara jamana dɔ la n tɛ jamana tɔgɔ fɔ ala ye dɔ lajarabi ni kolo ye kolo cɛ 10 boso b'a hakɛ to cɛ 10 o cɛ 10 ni boso b'o la cɛ kan ka opérer sini u na ne wele ko ne bɛ mun dɔn ne Imam Ali ta n ko an ka taa opération banna min ka ala la ala min ne jɔ su Sirifijɛ ni y'o de fɔ ni mɔgɔ ma aw dɔn yan lahara ma aw dɔn yen Sirifijɛ n'an bi kɔnɔ ka fɔ mɛ an b'a ta n kelen ma kelen n ko to n mago bɛ to 20 ta la 100 francs n ko a minɛ i k'a kun nan ti k'a la nin kari ala la ne ye n ka moto ta ka bɔ yen ka se so ni Imam Ali tɔgɔ ye ne ka téléphone sonné yani n ka don so kɔnɔ ko ala ko ye tiɲɛ ye karamɔgɔ Allahu Akbar cɛ 10 de dɛsɛra ka tile 3 cɛ bɛ ŋɔnɔ na so kɔnɔ a bɛ kulɛ tile 3 ne don ka bɔ a ma tɛmɛ 25 minutes kan Sirifijɛ an b'aw barika da wa an b'aw ko fo lahara ne tɛ foyi dɔn n ko ni Imam Ali ka babu dɛsɛra fɛn na n'a dɛsɛra fɛn na ne ka dɛsɛ nin bolo na min kɛ ala la 25 minutes o y'a minɛ donc o tɛna kuma jɛna Sirifijɛ mɔgɔ sigilen mɛnna bɛɛ kɔnɔ fana bi hami ni gami na a y'a ŋaniyaw ɲɛ a y'a ŋaniyaw ɲɛ cɛ bɛɛ k'i ŋaniya ɲɛ n bɛ professeur ka n faw fo yan yatabarila ko minnu bɛ Lomé yan n b'o fo ani n baw minnu bi yan ani bula minnu bi yan n ka dugula mɔgɔ minnu bi yan yɛrɛ n ka bɛɛ fo yan ɲɔrɔka bɛɛ lajɛlen ani maraka bɛɛ lajɛlen haza wa salamu aleykum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuh n bɛɛ lajɛlen fo ko waleɲuman ma ni yafama deli kuma ma nɔgɔn ma an natɔ min m'an sɔrɔ an t'a to foyi kana an sɔrɔ amin n'an bɔra yan an bɛ an ka jatigi fo an n'o denbaya an b'o fo ni ce a y'o deli o fɛ
o bara min na an b'o fo ko wale ɲuman o y'an ka jigi ye diɲɛ ni lahara an min b'o fɔ ala k'an kɛ kɔmɔgɔ ɲuman ye ala k'an jigi tugu ala k'an hamdu wuli ala k'an ka baara bɛɛ yɛrɛ sago an bɛ ala tan k'a fo k'a wale ɲuman dɔn ka kisi ni nɛɛma ni caman kɛ an kuntigi muhamadu kan an bɛ an karamɔgɔ fo badara ali funangɛni min y'a ta ka funangɛniya la ka diɲɛ bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'an ka bɛn mɔgɔya la an b'a fo danti foli min na an b'a ka délégation mɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo an b'an fa n'an karamɔgɔ fo si ni kɛnɛya o de bɛ ala bolo ala k'o d'an ma an bɛ dugawu kɛ Cheikh Ahmad Tijani a dɔgɔninw n'a balimamuso bɛɛ lajɛlen ya rabbi ama ala k'u kisi ala k'u tanga an ka faso maliba ya rabbi ama ala k'a kisi ala k'a bɔ bolo la ala k'o kɛ ala kira bonya kama ala ka tiɲɛ dɛmɛ ka tiɲɛ dɛmɛ bɛɛ dɛmɛ ala k'a ɲɔgɔn kɛ tiɲɛ dɛmɛ bɛɛ kɔnɔ salamu alaikum an bɛ ala tanu ka tila ka ala tanu an tila ka taga ni ala fɛ ka bɔ sitan sɔrɔ an b'an sinsin ala ta tɔgɔ barikama ye ala min y'a daminɛ ni ale b'a laban o kɔfɛ an bɛ kisi ani nɛɛma ɲini ala fɛ a ko jidi an kuntigi ba in kan mɛ abudulayi den ni aminata den muhamadu rasulullah sallallahu alaihi wa sallam a n'a ka so dubaw a n'a ka sahaba ɲumanw a n'a nɔfɛtu jama bɛɛ lajɛlen fo ka se yɔmɛli kiyama don ma n'o bɔra an tɛ ɲinɛ an ka sababu ɲuman kɔ bamanan den ɲɔgɔnye bali ale min kɛ an kisiba ye ka bɔ jahanama dɔnni ma ale min kɛ an nu minɛba ye k'an ɲɛsin a diɲɛ sira ma an bɛ dugawu k'a ye ka dugawu ɲini a fɛ si janni kɛnɛ ala kɔntan na a kɛra masaw ɲuman ye ala ka k'a ma a kɛra masaw ɲuman ye an b'a ɲini ala ta fɛ ala ka a sababu ɲuman ala ka hɛrɛ dan bɛɛ lajɛlen a hadira den a n'an denw ala k'u bɛɛ kɛ ala sago ye ala k'u kɛ sitan sago ye o kɔfɛ an bɛ badara yɛrɛ fɔ ale min y'a sen da kun na a n'a taama ɲɔgɔn ka na ka bɔ mali la ka taa nizeriya ka bɔ nizeriya ka taa kotonu ka na lumière an b'o fɔ dan tɛ foli min na ninnu ka taama ala kama taama don o mana an fɛ yan wari kama o mana an fɛ yan sanu kama o mana an fɛ yan jama kama mun bɛ se yan ala ni ala ko tɛ ni wari ko don ninnu mako tɛ se wari ma k'u bɛna ɲini yan nɔ ni sanu ko don mako tɛ se sanu ma k'u bɛna ɲini yan nɔ mɛ mun y'u se yan nɔ ala ko ani kira ko ala ko o de ɲɔgɔn tɛ an b'a ɲini ala ta ko nana fɛ ala ko min kama o ala in kama ala ka si janɛ kɛ dan ma o ala in kama hadamaden mana kɛ cogo o cogo hamina ko b'i la ale ni anw hamina ko min b'a la ale de b'a dɔn a n'a ka ala ko hamina ko nɔgɔya a ka dugawu kɛ anw fana ye hamina ko min banna an bɛ min dɔn an tɛ min dɔn ala b'a dɔn ala k'o fana nɔgɔya ne n'o bɔra an bɛ jama bɛɛ lajɛlen fɔ minnu bɔra yɔrɔ janw na minnu bɔra yɔrɔ sugu na ka an ka kɛnɛba kana an ka kɛnɛba bonya bolo ka fara kan an b'u fɔ dan tɛ foli min na ka ɲɔ ala fɛ u ye taama min kɛ ka na ala ka kan ma jinɛ sara ye u bɛ taama min kɛ ka taa ala ka kan ma junu yafa ye ka ɲini ala taala fɛ badara i ye lahiri ta min ko san o san i bɛna kunna wolo jamana kɔnɔ yan i nali a bɛ k'a ma fadenya cogo min ala de b'a dɔn an b'a ɲini ala taala fɛ i ye lahiri min ta i bɛ sira min kan ala k'i sabati a kan a kɛra san caman caman bɛ ala bolo ala ko o yira n na i kana ka nisɔndiya nimisiwasa kɔnɔ ala ko nɔgɔya ne ye. alhamdulillahi rabbil alamin o tɛmɛnen kɔ an fana karamɔgɔ asejidi sherif usman madan haidara de an karamɔgɔ asejidi sherif badara ali usman haidara a ye dakurunya fila min lase nin kɛnɛ sanuman in kɔnɔna na folikanw ni waleɲumandɔnkanw na ani dugawu la an ka jɛ an ka ɲɛmɛdaw fɛ. ayiwa alhamdulilayi bi an bɛ le 23 5e mois l'an 2026 la salo anan balimaw jɛra ka nin kɛnɛ in sigi yan ɲinama dɔw sɔrɔ yan an bɛ dugawu don k'u ye ka taa sibila kɛw ye dɔw yɛrɛ nana garijɛgɛ ɲini min na olu caman bɛ yen minnu tɛ lomɛ nin sanga in kɔnɔ an bɛ dugawu kɛ bɛɛ ye anw de bɛ ala fo ka ala barikada ni sigi an y'a fɔ a ye an bɛ segin a kan setigi ala subahana wa taala ka laɲini dɔw don a ka jɔn kan sabula ala ma foyi ɲini an fɛ fo n'a kɛra an ka ɲuman dɔn a ye ka ɲuman barikada a ye ko n'an y'o kɛ ale ala bi an ci di
o kama a ɲiningali kɛ kuranɛ kɔnɔna la ko comment Dieu vous infligera-t-il un châtiment si vous êtes reconnaissant et croyant. a ye silamɛw de ɲininka walima a ye adamadenw de ɲininka a ko cogo di ale Ala subhanahu wa ta'ala bɛ se ka maanifɛnw ɲangata ka sɔrɔ o kɛra ɲumandɔnna ye o kɛra silamɛ ye an b'a fɔ k'o tɛ se ka kɛ mais n'an ma ɲuman dɔn Ala bɛ an minɛ janko Ala ye ɲuman min kɛ anw ye n'an m'o dɔn Ala kan k'an minɛ Ala ma foyi kɛ mumini min ka bon ka tɛmɛ nin cɛ sanuma in dili ye anw ma n'o ye Seydul Khaliki ye an bɛ bato fɛn o fɛn la a n'an bɛ baara fɛn o fɛn la n'a bɛ taa setigi Ala subhanahu wa ta'ala ɲɛda ɲinini kɔnɔna la a bɛɛ sababu ye nin cɛba in de ye an sigi bɛ min kɔsɛbɛ o kumana ka Ala wale ɲuman dɔn ka Ala barikada an bɛ fɛn o fɛn na nin dugukolo in ka y'ale Ala batoli la an y'a dɔn nin de sababuya la a ma da o ma k'a fɔ ko kira dɔ dama sallallahu ta'ala alaihi wa sallam ayi a ye wale minnu dɔn an na a n'a ye minnu fɔ an ye a n'a ye min jira an na o ye an da la wa anw b'a la ka ladegeli kɛ n'o min ye Ala jɛra n'a ye an yɛrɛw lafiyara an ka mara kɔnɔna la ani an ka sigiɲɔgɔnya la ani adamadenw bɛɛ cɛ silamɛ de ma ye mɔgɔ min ni adamadenw kisira e bolo tɔɔrɔ ma ani nɛ o kɔrɔ ye silamɛ ka tɔɔrɔ tɛ se maa si ma wa a b'o cogo kelen na maa wɛrɛ yɛrɛ ka tɔɔrɔ man kan tɛ ka se silamɛ ma madama i y'i dungo dɔ diinɛ in na barisabula mɔgɔ ka tɔɔrɔ bɛ kɛ fɛn de ye min n'a bɛ e tɔɔrɔ mais min ti e dɔn o ka foyi tɛ yen k'o bɛ se ka kɛ tɔɔrɔ ye i bɛ yɛrɛ ɲini de o tumana diinɛ min ni anw fila kɔnɔna la a bɛɛ lajɛlen bɛ fara ɲɔgɔn kan k'a bɛɛ kɛ jogo de ye anw ma foyi ye an ka kira la n'o y'an ka nabiɲuman ye sallallahu ta'ala alaihi wa sallam fo n'a kɛra faamu ani kodɔn ani setigi Ala subhanahu wa ta'ala ye min fɔ a kunkan ko la wa innaka la ala khuluqin azim ale bonya kɛra nin de ye ale tanu kɛra nin de ye setigi Ala subhanahu wa ta'ala fɛ min y'a da k'a ci anw ma a bonya ni a tanu kan kɛra nin de ye kuranɛ kɔnɔna la o de kama Ala ko ten a ko certes vous avez dans les messagers de Dieu un excellent modèle à suivre ko a bɛ aw bolo aw minnu limaniyara ka da setigi Ala la ni Ala ye nabiɲuman min di aw ma a bɛ aw bolo aw ka jogo ɲuman ta yɔrɔ ani ladegeli kɛyɔrɔ ɲuman ye ni kuma ninnu bɛ fɔ a mako bi ka anw de servi ni kira kɛra ladegeli kɛyɔrɔ ye anw ka nin baara in n'o ye mawuludu kɛli ye n'o ye nisɔndiya jirali ye ka Ala subhanahu wa ta'ala barikada anw bɛ ladegeli kɛ ni ale de ye barisabula ale de kɔnna ka setigi Ala subhanahu wa ta'ala barikada k'a barikada ko a y'a bange ka bɛn ntɛnɛn ma a b'o sun ntɛnɛn o ntɛnɛn ni Ala y'o jira a la a b'o su ka Ala barikada o kumana anw kan ka ladegeli kɛ ni Mɔhamadu Mustafa jokow ye a n'a ka bilasiraliw ye a ye minnu kɛ a n'a ye minnu fɔ an ye a b'o cogo kelen na kitabotigiw dɔw ko bagan 62 dɔw ko 3 ko a y'o bɔ setigi Ala subhanahu wa ta'ala ye k'o kɛ saraka ye
ka ala barkada ko ala sɔnna ka nin si in kalifa a la o tuma na anw kan ka ladigɛli kɛ ni Mohamadu Mustafa ka ɲumanw ye a ye min jira anw na a yɛrɛ ka bangeli hukumu kɔnɔna la ni anw ma se ka fɛn kɛ anw kan k'an sigi ka setigi ala barkada hali ni an dan'o ma an ka sɔkɔrɔ wa yɔrɔ bɛɛ la o de kama an b'a fɔ aw ye nin don in n'a bonyana maa o maa bolo setigi ala subahana wa taala b'i bonya mɛ n'a dɔgɔyara maa min bolo dun ala subahana wa taala fɛnɛ bɛ yen min ye don in tigi ye o ye ala barkada n'a ye o tuma na an bɛ aw fo k'aw barkada dante foli min na jama min bɔlen filɛ nin ye nin tɛ an ye Bamako mɛ an bɛ an yɛrɛ ye Mali kɔnɔna la nin sigiyɔrɔ in na wallahi silamɛ minnu bɔlen filɛ Bamako i bɛ wajuli sigi i bɛ nin jama in ɲini wajuli dɔw la ka dɛsɛ mɛ lomɛ kɛlen filɛ nin ye i b'a fɔ an sigilen filɛ Bamako an bɛ aw fo ka segin k'aw barikada a k'a dɔn an farala ɲɔgɔn kan kun min na nin de ye kun nasɔn hɛrɛma ye ani su tɛ kelen ye a waati ni waati si tɛ kelen ye fo n'a kɛra bɔɲɔgɔnko ye olu b'a dɔn dɛ an bɛ seli fɛn o fɛn na ani an bɛ bato fɛn o fɛn na ani an bɛ fɛn o fɛn na ko nin ye ala ko ye ala ye a sababu bɔ dɔ de bangeli la o tuma na n'o kun tɛ anw kun bɛna se ka mun dɔn janko a yɛrɛ y'a fɔ a ko tous les prophètes lui il rend grâce à Allah car lui il fut nommé les prophètes de l'univers car les autres prophètes qui ont été envoyés avant lui n'ont été envoyés que leur peuple ou leur nation. Mais c'est lui seul qui fut choisi par Allah subhanahu wa ta'ala comme le prophète pour l'univers. Comme le verset coranique nous indique, Muhammad nous t'avons seulement envoyé comme une miséricorde pour le monde. Allah y'a de choisi k'a bɔ kira tɔw cɛla ani nabi ɲuman tɔw cɛla a yɛrɛ ye min fɔ hadisa kɔnɔna la ko Allah subhanahu wa ta'ala ye ale de sugandi k'ale kɛ ɲɛnɛmaya bɛɛ kira bɛɛ ka ɲɛma ye parce que ko a y'ale ci diɲɛ bɛɛ de ma ko mɛ ko kira minnu tɛmɛna ale ɲɛ a yɛrɛ b'i waso olu la k'o bɛɛ cira u ka jamakulu de ma u bɔra yɔrɔ min na olu cira ye nka ale cira bɛɛ ma o tuma na silamɛw anw kan ka nisɔndiya ala ye anw tugu nabi ɲuman min kɔ o cira diɲɛ bɛɛ ma cela ne veut pas dire que nous avons la distinction entre les prophètes o ti anw ka faranfasiyali jira ka bɔ kira tɔw cɛ la barisabula anw ka kira de ko ten ko faranfasiyali tɛ kiraw ni ɲɔgɔn cɛ a bɛɛ ka bon anw ɲɛ kɔrɔ wa a bɛɛ ye anw ka kira ye min ye nabila ye Isa ye n'o ye Jésus Christ ye min ye Musa ye n'o ye Moïse ye olu bɛɛ lajɛlen ye anw ka kira ye wa o bɛɛ lajɛlen ka bon anw kɔrɔ o bɛɛ ka bon anw bolo kuranɛ de ko ten mɛ anw ka nabi ɲuman don ala y'o choisi dɛ kiraw caman ka bonya fɔra u ye mujiza minnu kɛ u ye fɛnba minnu kɛ mais je vous rappelle que Allah subhanahu wa ta'ala y'a fɔ anw de ka kira ci kun na ko a y'a ci diɲɛ bɛɛ bɛ se ka nɛɛma sɔrɔ cogo o tuma na ni su in bɔɲɔgɔnko la aw kan k'a dɔn an farala ɲɔgɔn ka fɛn min kama a nafa ye mun ye a bonya ye mun ye a ti fɔ aw ye mais an bɛ ɲɔgɔn hakili lajigi k'an bila hali bi nin sira in kɛli la foyi kana an don an kɔ don nin baara in kɛli ma parce que fɛn o fɛn n'o y'i bɔ kira ko la e bɛ taa tugu fɛn wɛrɛ de la min tɛ kira ko ye ni kira ko bɛ daminɛ a bɛ dɔn adamaden de la yalima i jɔyɔrɔ ye jumɛn ye kira yɛrɛ ka bangeli la m'a fɔ anw bɛ ka kɛnɛ sigi cogo min na k'i k'a kɛ tan m'a fɔ kuma dɔ anw bɛ se ka ɲɛnajɛ min kɛ k'i k'a kɛ ten
nga i yɛrɛ kun i ni kelen dɔrɔn i ka so kɔnɔ o de kama sisan an bɔlen Benin Cotonou an taara ka taa Cotonou ustazi dɔ fo a y'o de fɔ a ko waati bɛɛ kɔnɔ ko adamadenw kan k'u yɛrɛ la nisɔndiya ni nin ye ko silamɛw kan k'u yɛrɛ la nisɔndiya ni nin ye ko mais ko ale ti maa si contre la ko mɔgɔ min ka faamu ma se a ma ko n'o tɛ ko bɛɛ ka faamu kan ka se nin ma ko n'i y'a mɛn i bɛ seli o k'i y'o dɔn jɔnni fɛ n'i y'a mɛn i bɛ sun o k'i y'o dɔn jɔnni fɛ ko n'i y'a mɛn i b'a la k'i bɛ ka jaga bɔ a bɛ k'a bɛɛ citer k'a ban ko yalima k'i y'o dɔn jɔnni fɛ dɔn yɔrɔ wɛrɛ t'o la o ma di i mɔkɛ ma o ma di i fa ma ayi ala ye min sugandi k'a d'o ma sɔn i ka tugu o kɔ o ye min kɛ i ka baara kɛ n'o ye ala y'ale de kɛ ladigelikɛyɔrɔ kɛnfɛnsi ye silamɛ bɛɛ ye minnu ko k'u limaniyara ka da ala la ala ye a kɛ wajibi de an kan an ka ladigeli kɛ n'a ka baaraw ye o tumana ni mɔludo n'o ye ala barikada ye anw bolo ni ye Muhammad Mustafa ka baara ye sallallahu ta'ala alaihi wasallam o tumana nabaga an b'aw fo an b'a fɔ k'aw ni ce ka foli fɔlɔ an ka sajiw la n'o ye an ka communauté malienne min bɛ yan n'o ye maliyɛnw ka saji ye an ka maakɔrɔw Dukure a n'a baarakɛɲɔgɔnw an bɛ u fo dan tɛ foli min na a bɛ an fɛ kɛnɛ kɔnɔ yan salon n y'a fɔ a ye nin sigiyɔrɔ ye na k'u ye bonyaba k'an ye u ye an fana de misi ye a tɛ bɔ an kɔnɔ u sara bɛ ala de bolo an ka haut conseil des maliens min sigilen don Lomé yan a fana ye an bonya kosɛbɛ n'o ye Kulubali ye mais a y'an balimakɛ bila ka na représenter n'o ye Abu Dumbiya ye an b'a fo a fana bɛ an fɛ kɛnɛ kɔnɔ yan an ka zawiya Torikatu Tijaniya an balima sherifiw wulada in na an ser'u ka zawiya la u ye an bonya salon n y'a fɔ a ye n ko min ka bɔ gerebu bolo o ye ala wele fɛn ye a ye kɔlɔsi di Badara ma n bɛ segin n b'o barikada a sara bɛ ala de bolo ko a ni ce ko Ayidara o kɔfɛ an balimakɛ ni o ye Mamadi Sidibe ye su in na an bɛ na kɛnɛ kɔnɔ waati min na ko ci dɔ cunna a kan a ma se ka yan sɔrɔ a fana ye an bonya a sara bɛ ala bolo alors Mama Bacili a bɛ kɛnɛ kɔnɔ yan an ko an bɛ dakuruɲɛ fila d'a ma jan ko a ka foli bila maaw la a ma sɔn fiyewu a sigilen filɛ kɔfɛ a sara bɛ ala bolo wulada in na an bɔra yen u ye an bonya kosɛbɛ u nana ka na bonyaba di an ka mɔgɔw ma bɛɛ ye dɔ sɔrɔ bonya in na Mama Bacili i sara bɛ ala bolo an b'a ɲini ala fɛ ala ka hɛrɛ k'an di ye musokɔrɔba ala ka an ɲɛmɛ ala musokɔrɔba in ansaru y'o de fɔ an ye ko a joro jigiya kɔrɔ yan u ka du de bilalen don silamɛya baara kama ansaru mɔgɔw mana jɔ la waati o waati la a dayɛlɛlen d'u ye a tila u ka kalanbulon n'u ka kalanyɔrɔ a bɛɛ bɛ kɛ o de kɔnɔ ye kumana an bɛ Bacilakaw fo k'u barikada dan tɛ foli min na o kɔfɛ bonyaw caman kɛra an ye Ndaw Danbele n'o ye Ecomafu ye o tɛ Ecomat ayiwa alhamdulilayi a fana ye an bonya bonyaw caman kɛra an ye an bɛ bonya in kɛbaa bɛɛ lajɛlen fo k'u bɛɛ barikada an ka limanba a bɛ an fɛ kɛnɛ kɔnɔ yan Imam Mohamed Dramé an b'a fɔ a ka yɛrɛma dɔgɔya la a n'a ye kumakan sanuma minnu fɔ a bɛ fɔ nin de ma ko silamɛya ala ko ten tɔ de ko mumini aw ti kɛ dɔwɛrɛ foyi ye fo n'a kɛra ɲɔgɔn balima ye kira ko ten ko aw cɛ kelenw ne bɛ ɲɔgɔn dafa i n'a fɔ biriki bɛ sigi sigi ɲɔgɔn kan cogo min na pour que ka so jɔ nin y'o jigiya dɔ ye an fa don an karamɔgɔ don ka to a ka so o kun wasara wula in na a ye an bonya ka tila ka bonya fɛnw di an ma a ka masjidi kɔnɔ n'o y'a ka misiri ye a ma daminɛ ɲinan dɛ kabi an ye yan nali daminɛ a bɛ an fɛ ne hakili t'a la k'a fɔ an na kalan kɛ n'a ma n'an fɛ a bɛɛ
asara bi ala bolo an b'a ɲini ala fɛ si ani kɛnɛya ala k'o kalifa an na ala k'an sago di an ma o kɔfɛ an ka imam Dugure ani imam Bacil Cam ninnu bɛ an ka foli kɛyɔrɔ ye nka ɲina olu bɛ hiji la ni sanga in kɔnɔ imam Darame imam Darame ani Cam tɛ c'est ça imam Cam olu bɛ hiji la ni sanga in kɔnɔ salo fana y'an bonya san o san o bɛ an bonya alors an b'o ka foli kɛ nin sigiyɔrɔ in na k'a ɲini ala fɛ o taara hiji min ala k'a minɛ ala ka segin n'o ɲuman ye o kana an bɛɛ ɲuman sɔrɔ ala k'o k'a k'ala bonya kama kira n'a somɔgɔw kama sɔlila rasul karim minnu tɔgɔ fɔra a minnu tɔgɔ ma fɔ a bɛɛ ye kelen ye an bolo barisa bila fɛn o fɛn mana kɛ anw ye a kɛra setigi ala de kama o kumana ala ti ɲina maa si kɔ Badara bɛ se ka ɲina mɔgɔ dɔw tɔgɔ sɛbɛntɔ la k'u ka foli kɛrɛnkɛrɛn n bɛ se ka ɲina maa dɔ kɔ mais bɛɛ k'a dɔn fɛn o fɛn n'a kɛra Badara ye a kɛra ala jati kama ani fa kama o kumana aw sara bɛ ala bolo k'an ka ɲumankɛla bɛɛ fo foli an b'a daminɛ depuis Nigeria ansaru ye an bonya mais ansaru kanubaw an b'u fo dɔw y'u ka mobili di an ma depuis Nigeria k'an ka fɛn bɛɛ kɛ n'a ye ansaru tɛ mais kanubaw don an k'an ka tournée bɛɛ kɛ k'a ban ka tila tuguni ka bɔ yen ka n'an bila fo Cotonou u nana an bila carburant min na ansaru t'a da dɔn o kɔfɛ mobili min jɔlen filɛ nin ye Cotonou consul dɔgɔkɛ ni o ye Mali consul ye consulat ye alors o consul dɔgɔkɛ ka mobili de filɛ Lamine Mayiga salo a y'a d'an ma nin cogo kelen na ɲinan fɛnɛ a y'a d'an ma an kana n'a ye ansaru t'a essence da dɔn ka tila ka chauffeur d'a kan alors o kumana amina ani ɲumankɛla caman dɔw bi ta de barisa bila baaraw ti kelen ye a bɛɛ ka bon setigi ala bolo fɛn o fɛn n'a kɛra ala ɲɛda kama hali k'a fɔ dɔrɔn karisa i jɔya pour que kalan man ka tɛmɛ walima a ye nin baara in kɛ tan a dɔgɔya fara a bonya kan a bɔra min ŋaniya la a bɛ kɛ ten tɔ de ala bolo mais an b'a fɛ k'a fɔ a ye dɔrɔn maliyɛnw an wasara ni aw ye maliyɛn minnu bɛ nin jamana ninnu kɔnɔ yan vraiment Haidara n'a ka denbaya an bɛ aw fo diinɛ a y'a jira an na k'a fɔ a bɛ aw bolo yan cogo min na certes jamana wɛrɛw communauté wɛrɛw caman bɛ se ka sɔrɔ yan dans la sous-région Ivoiriens b'o la Guinéens b'o la alors Burkinabés bɛ o la ka taa se an ka sous-région mɔgɔ tɔ bɛɛ ma mais Maliens an wasara ni aw ye Nigeria an y'a dɔn k'a fɔ ko Malien communauté bɛ yen Benin an y'a dɔn ten Lomé aw yɛrɛ ɲɛ b'a la a bɛ n'a fɔ an bɛ Bamakɔ sisan Maliens an ci aw ni ci aw yɛrɛ ye mais nin sanga kelen o kelen ala b'a bɛɛ lajɛlen sɛbɛn adamaden ka nɔ de la min lahara don i bɛna a jɔyɔrɔ ye kosɛbɛ ɲɔ nɔgɔn tɛ yen dɛ an bɛ kun min na nin de ye kun na belebeleba ye nin de kɔnɔna la an b'an ka seliw dɔn nin de kɔnɔna la an b'an ka hijiw kɛcogo dɔn nin de la an b'an ka jakaw dɔn o kumana mun de bɛ yen min bɛ bonya ka tɛmɛ Alahu subahanahu wa taala ka diinɛ laseli kɛnɛ kan o tɛ yen aw nana an bonya a ni ce ka tila ka Togo président fo ni o ye Tamadu ye k'a ka bureau baarakɛla bɛɛ fo an ba min kumana ni o ye Ma Kamara ye présidenti an b'a fo dante foli min na ka tila tuguni ka dugawu kɛ an ba ye ni o ye Enda Jawara ye alors farigan min b'a la an b'a ɲini ala fɛ ala k'a lafiya ani banabaatɔ bɛɛ ala k'u bɛɛ lafiya ala ka tɔɔrɔ b'o kan an karamɔgɔ min fɛnɛ dara an ka kana ni o ye Yata Bare ye a sara bɛ ala bolo ka bɔ Benin ani Benin président ni o ye Seydou ye ansaru président kɔni u sara bɛ ala bolo an b'a fɔ dɔrɔn ansaru k'aw ni ce de mais ala wasara déjà aw ka foli la parce que fɛn o fɛn n'a bɛ ka kɛ ka bɔ hadamadenw wasara ni aw ye sira bɛɛ kan ekɔliso 2000 ani 300 o jɔlen don bi aw Mali kɔnɔ Mali dɔrɔn kɔnɔ o ka kunfiya kɛlɛ ansaruw fɛ
dɔgɔtɔrɔso min bɛ baara la bi u ye min fɔ an ye 35 don nin bɛɛ jɔra aw fɛ ko ka hadamadenya lafiya k'a ka jamana dɛmɛ nin bɛɛ ye Mali dɔrɔn nin bɛɛ ye Mali dɔrɔn kɔkana kelen t'a la nin bɛɛ kɛra silamɛya de tɔgɔ la adamadenw ka lafiya diinɛ nakun ye min ye n'o ye kira ci kun ye bɛɛ bɛ se cogo di ka nɛɛma sɔrɔ aw y'o jira mɔgɔw la Ansaru ani ci an baw ye fini min kala ka di a san o san lome an baw de bɛ jɛ ka fini kala ka d'an ma an kana kana kalan kɛ n'a ye an b'a ɲini Ala fɛ Ala k'an n'u sara hɛrɛ u ye gerebuw sutura Ala k'u ka furuw sutura Ala ka barika d'u kɔ la Ala ka barika d'u ka furu Ala k'an sago d'an ma kira n'a somɔgɔw kama sɔlila rasuli kɛ an ti bɔ kuma la sans remercier n'o ye Kone Tarawele an ka famille min bi yan layi gɛrɛ ka maaw don an yɛrɛw tɛnɛmusolakaw don bi an taara ka taa foli bila u la u ye an bonya kosɛbɛ u y'an bonya ko dan na u sara bɛ Ala de bolo o la an bɛ foli lase bɛɛ ma ka bɛɛ waleɲuman dɔn ka bɛɛ barikada baya kɛbaaw kure kama alors kure kama fɛnɛ ale fɛnɛ ye ka laada don sini ni Ala sɔnna ma komi n y'a fɔ a ye cogo min na ale fɛnɛ olu ye bonyabaw k'an ye ani ka taa se Ansaru an balakaw ma bɛɛ sara bɛ Ala de bolo o kumana bayakɛlaw ko k'u bɛna gɛrɛ ka na baya kɛ cɛw ani musow minnu ma deli ka layidu ta n'u b'a fɛ ka ta su in na an bɛ Ala n'a ka melekɛw kɛ an seere ni Ala ka jɛn ye ka baya layidu 6 di n'a diyara Ala ye an b'a fɔ haza akhiru dawana alhamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ni kɛnɛ nɔrɔma in kun cɛra ni alisilamɛya don an layidu 6 tali ye cɛw ni musow caman fɛ min sɔrɔl'o la an ka jɛ an ka ɲɛmadaw fɛ n ti fila fara Ala kan n ti suɲɛni kɛ n ti jɛnɛya kɛ n ti n den faga n ti namara kɛ n senkɔrɔ n t'a kɛ n bolo kɔrɔ ni kira Muhamadu ye n bila baara ɲuman min na n b'a kɛ Ala ka dafa nɔgɔya Ala ka yafa nɔgɔya kira na sɔlila fɔlɔ n ti fila fara Ala kan n ti fila fara Ala kan n ti suɲɛni kɛ n ti jɛnɛya kɛ n ti n den faga n ti namara kɛ n senkɔrɔ n t'a kɛ n bolo kɔrɔ ni kira Muhamadu ye n bila baara ɲuman min na n b'a kɛ Ala ka dafa nɔgɔya Ala ka yafa nɔgɔya kira na somɔgɔw kama sɔlila rasuli ni ne bi dan sigi bi wajuli kɛnɛ na an ye min sɔrɔ ka bɔ Togo kɛrɛnkɛrɛnnenya na a faba la Lome an karamɔgɔ Seyidi Sherif Badara Ali Usman Haidara ka tournée senfɛ tournée min kɛra ka bɛn mai kalo ma san 2026 n b'a deli Ala subahanahu wa taala fɛ dugawu minnu donna nin kɛnɛ sanuma in kɔnɔna na Ala k'a minɛ diɲɛ bɛɛ lajɛlen ma an tɛ segin an tɛ ɲinɛ an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛn an fana karamɔgɔ ye Alil Maqam Seyidi Sherif Usman Maden Haidara sini kɛnɛya bɛ Ala bolo Ala k'o di ani a ma ka ka denbaya bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn k'u barikada ka deli Ala subahanahu wa taala fɛ nin tournée in san caman ta bɛ Ala bolo Ala k'o fara ne n'aw bɛɛ lajɛlen si kan wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin shukran lakum fi amanillah صل على سيدنا محمد وعلى آله على سيدنا محمد وسلم كيرا